Rabbil alamin ambaden tebe shirifla la jaba malikona malikaka ambao fo ka wale nyuma sanga ani wati bela jelena au kanyama dalila au munumbe ni juma kutuba jamkanti foko be juma kutuba jamkan konona na ambao la donia ka fo ambi bamako kina mimewele ko kalabankoro misilla mimewele ko masjidun nur nal mambay ankara moye Sheikh Imam Adam Traore madrasatul kitab wa sunna nyama bado bi uyam bismillah uka misri bala ambu fo ku wale nyuma don ku barkada amina misiri wele la fata se imam ga kutuba min bolla hiji nafa anaf samantiyaka ninga juma jako flasel ni al-islamiya ye mi soralo la anga je anga nyama daw fa hayya ala salat hayya ala salat hayya ala al-falah hayya ala al-falah Allahu akbar الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما عباد الله من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها إخوة الإيمان من حكمة مشروعية الحج تطهير النفس من آثار الذنوب لتصبح أحلا لكرامة الله عز وجل لقوله عليه الصلاة والسلام من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته امه والحج المبرور ليس له جزاء الى الجنه اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم اللهم الف بين قلوبنا وحيدنا سبل السلام اللهم نسالك الامن والسلام والعافيه في بلادنا اللهم امنا في اوطاننا اللهم امنا في اوطاننا اللهم امنا في اوطاننا اللهم من ارادنا بخير واراد دولتنا بخير فوفقه الى كل خير وصداد اللهم من ارادنا واراد دولتنا بسوء فاشغله بنفسه عنا وعن دولتنا واجعل تدبيره دائما وابدا تدبيرا ورد قيده الى نهر يا عظيم يا قوي يا رب العالمين ويغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم مسلمين بين أمانته قاول المدن سبحانه وصلي ni aleni akasul bil bay ka hijiri ka kefen wajbeli akajonga anya fayina kacha masai abi fiongo fe ka waibi akajonga sarak bileba abodaka ala bi fiongo fe ka wajibi iba be ko fiongo fe wajibi adala ko sarak bileba ore dambaka ambe ala di ya rabbi ne sey hijiri ala ka dana islamé bemo ko ne watu yi aya fanya na islamé yalla saqal tanfla a programme a bole mi ne mi wati sira do bi fola kala sigi donale da kurati ala kama ko bonen na ni kuma kelen de sira yi ko kuma wa yoro chama akonte dore tanbihan li ikhwati almuslimin akoye ka islami jekulu ko la kono duran ahanda qurati abi ala deli islam ya fami to ma ala ka dam bele jere ambe seriya salati wa masai subhan ka seriya salati ci bani alimi subhanahu wa ta'ala ka joya ka ci bebal ko shobay ala ka sumo bele jere ala ka sahaba
yɛrɛ ladi ani aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen n'aw masa ɲɛsiraya ye subhana o ala ye sariya diinɛ yɛrɛ ka laɲini bɛɛ lajɛlen ala ye sariya de ye seli ala ye sariya de b'a to i b'a nafa sɔrɔ sun ala ye sariya de b'a to i b'a nafa sɔrɔ heji i bɛ fɛn o fɛn silamɛ bɛ baara fɛn o fɛn kɛ silamɛya la i n'a fɔ kuranɛ yɛrɛ b'a fɔ cogo min n'o ye miskala zarati khayra la hɛrɛ miskala zarati n'i y'a kɛ ala ye sariya dɔrɔn o de ye laɲini yɛrɛ ye wa o ala ye sariya o de ye basigili ye koyi e fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ bɛ bila o de minɛ kɔnɔna na kosɔn ciden sallallahu alaihi wasallam a ko n'a bɛ silamɛya baara fɛn fɛn bɛ kan ka ŋaniya siri innamal a'malu binniyati ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ suma ne ŋaniya de ŋaniya de b'a to e bɛ baara girin i n'a fɔ sunkalo daminɛ y'o fɔ cogo min wa nafsi shay o cogo kelen fana de don maa fɛn fɛn kan bɛ ka hiji musaka sara ɲinɛ i ka hiji a bɛ ya ŋaniya de bolo dɛ parce que ŋaniya de bɛ bige o de bɛ e pousser ka e wajibiya ka fɛn bɛɛ sabati n ko sɔrɔ basigili ka se ka kɛ basigili ɲuman ye sabu e bɛna baara mun kɛ ni ŋaniya ɲuman ye n'o ye ala ye sariya nin yɔrɔ ye o de ye basigili ye dɛ innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin kosɔn ala ko wa ale bɛ basigili de lajɛ ale bɛ baaraw bɛɛ minɛ ni ala ye sariya de ye an bɛ ala deli hijikɛlaw ala ka n'o bɛɛ lajɛlen sɔn o ala ye sariya la n'ala sɔnna ma o hakiliji kelen na ka fara ayiwa alhaji imam kulubali ta kan an fara min fara kan o de ye k'a yira aw la subhanahu wa ta'ala silamɛ kelen kelen bɛɛ ka dɔn tiɲɛ don kuma in fɔ kun tɛ ko e bɛ se ka labɔ sabati ɲinɛ san in na bilen ɲinɛ san in hiji programme na ɲinɛ ta datugura ka ban ɲinɛ ta in ko a kun ye ka e lakuni k'a dɔn e min bɛ taga sɛgɛsɛgɛ la min na kɛ tɛna kɛ i k'a dɔn fɔ e jɔyɔrɔ ye jumɛn i ka silamɛya la en même temps min fana bɛ kɛ ma kɛ min ka hiji musaka ka bɔ ɲinɛ ka ŋaniya ta k'aw fana sɔn hakili la baara in ne nafa bɛ don kuma na a nafa ye ne de ye hiji silamɛ bɛɛ k'a dɔn hiji farida bi wajibi de don i n'a fɔ an ka diinɛ b'a fɔ an ye cogo min e si kɔnɔ ale faridaya kan ka nɔgɔn a faridaya ka nɔgɔn parce que e si kɔnɔ siɲɛ kelen pewu i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ale farida bɛ na bɔ i la siɲɛ kelen pewu n'i y'o siɲɛ kelen kɛ o ya faridaya dafalen ye ka sababu kɛ musakako don ka sababu kɛ i n'a fɔ kuranɛ yɛrɛ bɛna connexion fɔ cogo min ka sababu kɛ o kunbabɔ château o min filɛ nin ye silamɛya y'a yira e la k'a fɔ hiji min filɛ nin ye farida don faridaya dɔrɔn tɛ silamɛya jɔn bɛ jɔsi ba minnu kan silamɛkɛ silamɛ muso e ka silamɛya jɔn bɛ pied baba minnu kan a dɔn ko hiji baara dɛ ne ye nafolo sɔrɔ polisi tɛna taa kuma i fɛ garde tɛna taa kuma i fɛ maa si tɛna taa kuma i fɛ maa si tɛna fɔ ko ko karisa e sera hiji kɛ maa si tɛna o fɔ i koyi e ka silamɛya de b'a fɔ i ye e ka silamɛya de b'a fɔ i ye i n'a fɔ Shuaib alayhi salam a ka mɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ a ma cogo min ko Shuaib o tuma e ka seli de b'a fɔ e ye k'an kana nin kɛ an kana nin kɛ y'a ye i b'a yira a ka seli kɛ n'a bolo selikɛla i ka seli bɛ kuma i fɛ cogo min o cogo kelen fana don e min ye silamɛ ye hiji fana bɛ kuma i fɛ ten k'a fɔ karisa n sera kɛ i ten dɛ denmisɛnninya t'aw la en tant que i balikɛlen en tant que silamɛ donc o cogo kelen don siga foyi t'a la i ka silamɛya kɔnɔ jɔsenba don silamɛ k'o dɔn kuranɛ b'a fɔ a ye k'a fɔ ale Alahu subhanahu wa ta'ala a y'a ka so hijili a y'a kɛ wajibi ye maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan k'a connexion k'o sigara o de maa min y'a se sɔrɔ o se ye kuranɛ ye bakuruba de fɔ dɔnnibagaw bɛ détail caman d'a la mais bakuruba la
senyemi abelebele ba fore musakai antangi flameke flame muso heji esraka musaka so musaka mi bi elata ane tisra fa ba to esra heji nke kasra e masri mogola kasra e matay digi dam go ka heji kare ne musaka kola ka fore ka demaya ka musaka ka e ka heji kalo kele konnala e ka dala ka fonni ni musaka no dafare bulu e ka dala ka fo ko heji akere ka wajibi o ina fulo ka kote o na fulo ka kote akachala ambele gere ba don million nani ana kuma fonde periode ta million nani wa kemen wa biswa wa dure tetula me gorono ka togo ina fa bele gere ba don tomi la fa to shifuru folina akwe ka yire ila mami sirata don million chama be ko million nani yere onte foyi ke bolgoro ndiriga ta hije boy way na fulo ka kote million nani refo ina fo wan nani ka sawe ka ala gersege dima ka sawe ka ala sawu chama dima wi emi bala ni israka musaka soro ka sen hakema ala semi fo don mo bo shimi fara ko fara na fanga parce que o fara gela be anga hiji kayro la o de kenya da fay ko son islamé e jija to bele ngene la wati e kay sebe wati ko shimila heji amako kenya la santé heji mako be kenya la alhamdulillah ni yɛrɛ t'a la ni ye mɔgɔw ye silamɛw ne taara i b'a dɔn k'a fɔ ko jaa ko mɔgɔ kɛnɛma kan ka na hiji la i b'a dɔn ko jaa n ka kɛnɛ waati min n ka na hiji la parce que n'i ka kɛnɛ e tɛ siri mɔgɔ la o mɛ n'a fɔra n'i t'a la e yɛrɛ bɛ kɛ doni ye mɔgɔw kunna an dɔ fɛ farafinna yan a bɛ se ka kɛ den ye fa bila ka taa walima a bɛ se ka kɛ den ye musokɔrɔba bila ka taa mais ka se ka musaka wɛrɛ bɔ ka wotoro ɲini i n'a fɔ minnu bɛ dafa bɛ Saudi Arabie cogo min o kariya tɛ ale la a tigilamɔgɔ tuma dɔ la a bɛ wari mɔrisɔni dɔ ta k'o di agence mɔgɔw ma olu tɛna ban na mais a dɔ la e ka maakɔrɔba tɛna se k'a bɛɛ kɛ ka ɲɛ dɛ mais maa minnu ye setigi jamana ye olu ye yɔrɔ in faamuya dɛ olu bɛ condition bɛɛ dafa condition bɛɛ dafalen makɔrɔba bɛ fɛn bɛɛ ɲini kɛ sabu a nafolo bɛɛ saralen don mais anw fɛ yan ni gɛlɛya bɛ anw ka hijikɛla makɔrɔbaw kan ni gɛlɛya bɛ yen an ka mɔgɔw ka maa minnu b'a dɔn u taara hijira ka sɔrɔ ni kɛnɛya ma taa donc n'a b'a ka makɔrɔbaw bila ka taa a y'o cɛsiri a y'a ɲɛɲini aw kana kɛ ten ka wari mɔrisɔni dɔ ta ka di mɔgɔ dɔ ma ne bɛ se ka kɛ a y'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛɲini n ko sa a ka makɔrɔba a ka taa hiji kɛ nɔgɔya la n ko sɔn n'a seginna ka na a kana to so kɔnɔ dɛ sini caman bɛ yen n'i y'a musala ka taa parce que ale dusu bɛ taa bɔ bato nɔfɛ n'a don dusu bɔra a kɔni bɛ na a ji a ka caman kɛ mais n'a nana walahi a bɛ to so kɔnɔ a tɛ bɔ fiyewu sabu farisogo ale b'a fɔ ko n tɛ sɔn ale bɛ muruti donc nin ye bilasirali ye ala ye se min fɔ nin ye o yɔrɔ ye se wɛrɛ min fana bɛ fara kan o ye basigi alamu an bɛ ala deli ala ka basigi di diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ma ala ka basigi di diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ma subhanahu wa ta'ala a y'a yira k'a fɔ ni n dafara ko hiji bɛ kɛ wajibi ye n'an y'a jate minɛ sisan i n'a fɔ karamɔgɔ da sira ma cogo min hiji nafa o tɛ fɔ ka ban hiji nafa fɔlɔ-fɔlɔ o ye anw minnu b'a la ni aw labɛnnen don k'a fɔ aw bɛ taa nin hiji la a y'a bila u kunna ko hiji jurumu yafa total de nin ka kɛ i ka laɲini fɔlɔ i ka sigi bere ka kɛ ni jurumu yafa total de depuis bɔtɔlama i ka dugu la i ka sigida la e bɔra cogo di kana kati gɛlɛya kɛ dɛ sinji n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ ni sinji cɛ e jɛ k'o yafa o deli yafa ninnu kana deli ka fɔ n b'a kɛ ten yafa ninnu deli ni yafa yɛrɛ dafalen parce que i bɛna taa baara min na baara in tɔgɔ de ko jurumu yafa dafalen o de a ka laɲiniba ye
fala sɔrɔ maa min ta diɲɛ ɲini dɔrɔn i n'a fɔ Ala b'a fɔ cogo min wa mina nnaasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana fana kɛra olu mɔgɔ gansan minnu ta ko ye diɲɛ fana kɛra olu ye mais e min ta ko ye diɲɛ ani lahara rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar aw minnu ka basiri kɛ nin ye aw kana bɔ a ka dugu la a ka sigida la ka sɔrɔ an ma taa ɲɔngiri aw kɛlɛkɛɲɔgɔn ye yɛrɛ bonya foyi kana bila la yafa dafalen ɲini sigi fɛ kɛlɛ jugu bɛ ni maa minnu cɛ a bɛ se ka kɛ ni dɔ yɛrɛ ɲɔgɔn wele tribunal la n bɛ se ka k'a la don a nɔfɛ a ka so karisa min tɛmɛna n bɛna taa hiji la mais Ala deli an ye ne tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ a kɛra sɛgɛn ye e tile joli kɛ tribunal la an ye ɲɔgɔn sama tribunal la ka ca karisa min deli yafa ma Ala kama silamɛw ni ka ɲi sa ni ka di Ala ye ni yɛrɛma jigi de parce que e mako bɛ fɛn dɔ de la hadafu dɔ de b'i la laɲini dɔ de b'i la fo e k'o de sɔrɔ silamɛw ne ninnu sera ka yafa i ma ka yafa dafale k'a d'i ma e hakili lafɛrɛ ka dɔn n bɔra n wuli sisan gɛlɛya foyi tɛ yen walahi an ka maakɔrɔbaw tun bɛ nin kɛ dɛ a ka ca ala ne wuli ten hiji ka laɲini fɔlɔfɔlɔ o de ye juruma yafa dafale ye a bɔ ni silamɛ ma n ko sɔn i ka segin ka kɛ ka fara ala jɔnbaw kan ciden sallallahu alaihi wasallam nafa bɔ fa cogo min a ko ni maa min ni so in hiji ni maa min ni so in hiji in kɔnɔna na silamɛya ye bali waliju minnu na fɛn o fɛn ye silamɛya ka baliyako ye ka taa ni don ka ba ni dungɔ ka fɛn dɔw ta hiji ka yɔrɔ la silamɛya ye bali minnu na ko i sera ka i yɛrɛ kɔlɔsi o la fasigiya jogo i sera ka i yɛrɛ kɔlɔsi bɛɛ la hijikɛlaw a ye hakili to n na dɛ adamadenw tuma dɔ la sitana bɛ kulon kan na dɛ an ka diɲɛ laban a telefɔni e ta bɛ hejikɛyɔrɔ la e bɛ tiktok de kan sanfɛ e ka otɔli la yen e bɛ wasapu sanfɛ e bɛ satuw de sanfɛ e tɛna tila fili dɛ e bɛ ka to yen i bɛ ka fɔkɔliw ci mɔgɔ fana bɛ k'i jaabi e yɛrɛ kɔlɔsi o si t'a juguma ye ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ ne sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen o dora ta o est-ce que ɲinɛna k'a fɔ i nana hiji de la faut faire attention e janto yɛlɛ la e nana hiji kɛyɔrɔ de la e na mɛ ala ka diɲɛ ɲini yɔrɔ de la n bɛ ka min fɔ tan nin bɛ ka kɛ dɛ nin bɛ kɛ dɛ walima tɔɔrɔ fitinin dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn n tɛ yafa i ma ni gɛlɛyara dɛ yafa hiji kɛyɔrɔ nana ale ye formation dɔ de ye formation min b'a la n'a kan ka e lasigi kalo kelen formation de don k'e lasigi ka na k'e ka diɲɛ kɛ kura ye e bolo yafabaliya a b'o bɔ yɛrɛ kosɔn i y'a ye ala ye wele diɲɛ bɛɛ de bɛ yen e ni mɔgɔ joli bɛ gosi ɲɔgɔn na e ma deli k'a ye e t'a ka kan mɛn mais ale e ye sen don ale bɛ sen sanfɛ ale fɔlɔ de ko ma a y'a bolo kɔrɔta k'a kɛ tan ko yafa ma e fana b'o kɔrɔ dɔn nin b'a yira e la ko fɛn o fɛn ye yafabaliya baaraw ye e kan k'o bɛɛ bila ni b'i tɔɔrɔ dɔrɔn e y'an tɔɲɔ yalɔ gidiw kɔni tɛ olu kelen kɔ olu bɔrɔ dɔn an tɛ yafa i ma e y'an tɔɲɔ gidi minnu bɛ taa o bɛ tile bɔ dɔrɔn ni b'i tɔɔrɔ la dɔrɔn kan tɛ yafa i ma an nana baraji yɔrɔ de ye cɛ ye mais i bɛ k'an tɔɲɔ dɛ ayi sabali e nana yɔrɔ min na formation de don baara min de don fɛn bɛɛ kalan de b'a kɔnɔna na nin ye kumakan ye ciden sallallahu alaihi wasallam ka bɔ a ka hadisa la maa minnu b'a la n'ale y'o garisɛgɛ don hiji la n'aw taara a y'a hakili to nin na hata e bɛ sabali minnu kɛ k'a ta ka sigiw kɛ bato la misiri kɔnɔna na ko nin bɛɛ ye formation de ye kana to nin si ka gɛrɛ na e bɛ nin bɛɛ ko ciden sallallahu alaihi wasallam a ko ne maa min ma fa sigi baara kɛ kana to fiyewu hijikɛyɔrɔ la maa kɔrɔfɔ ka sɔrɔ i la i ka hiji bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na e bɛ yɛrɛ kɔlɔsi ni maa min maa kɔrɔfɔ da ko karisa an bɛ hiji de la sabali an ka nin kuma nin la an ka ala ko suma kɛ tuma dɔ la maa naani bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ka samuru kɔnɔna na tuma dɔ la mɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ka samuru kɔnɔna na tuma dɔ la maa duuru bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u ka samuru kɔnɔna na mɔgɔw lahalaw tɛ kelen hali ni dumuni dɔ nana d'i ma dumuni b'a la n'a bɛ tɔɔrɔ don na kana dimi kana kɔnjugu fɔ e nana bato ka yɔrɔ de la donc ciden sallallahu alaihi wasallam fɛn o fɛn fasigiya baaraw ye kolangolo ko ne maa min sera ka nin so in hiji e ma nin si kɛ ko n'ala y'a kɛ i ka hiji banna k'e bɛ segin ka taa i ka dugu la i n'a fɔ e nana diɲɛ na cogo min denɲɛrɛnin natulama
a sara jurumu foyi t'a la an bɛ ala deli an ka hijigɛrɛw ala k'o nɔgɔya ciden sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa wɛrɛ bɛ yen a ko hiji ɲuman hiji min b'a la n'a sera k'a kɛ ka ɲɛ hiji ɲuman ye jumɛn depuis n'a fɔra don min k'a fɔ ko ayiwa i y'a ŋaniya to i ka dugu la k'a fɔ n bɛna taa hiji baara daminɛ i bɛ taa sɛgɛsɛgɛ minnu kɛ i ka passeport ko la i ka agence la i bɛ formation minnu kɛ ka taa bila don min ni aw wulila ka taa se fɔ ka hiji baara lajɛlen dafali ma ka taa bila fɔ ka segin ma nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye k'a fɔ i ka hiji baara ni maa min sera ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ ko hiji i sigira ka na sabali ni mun ye kɔnɔna na i tɛ se seko ye fɛn o fɛn i y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ko hiji ɲuman ko sara foyi si de taara fana kɛra aljinɛ ko sara foyi tɛ hiji ɲuman na fana kɛra aljinɛ silamɛw ko hakili to la kosɛbɛ hiji baara belebeleba de baara ba de don maa ma kan ka miliyɔn kasabi miliyɔn naani kunba ka se fɔ miliyɔn 5 ma a bɛ tɔgɔ yɛrɛ ka ca na ye k'aw bila i kun k'aw don musakara ka tila ka kɛ i n'a fɔ ladako silamɛ kana s'a ma ni sera i bɛ timinanja misiri seli la ka i timinanja bato fɛn fɛn b'a bi hiji ka nɔgɔn kojugu parce que karamɔgɔ bɛ fan bɛɛ o b'a bɛ ɲɛfɔ ye e ta ye ladegeli dɔrɔn de ye foyi tɛ e ma fana kɛra ladegeli tawafo ladegeli safani marwa ladegeli a ye nafila seli ladegeli a ye duwawu kɛ ladegeli a y'a kɛ i k'i ka bɛɛ kɛ ka ca la ni timinanja silamɛw ni seginna ka na maa t'a fɔ e ye mais n'i y'a kɛ salibatɔya ye yani alikaba ka jan ani misiri ka jan ani ka jan salibatɔya tuma caman an ka limaniya a tɛna se ka sabati an bɛ ala deli maa fɛn fɛn bɛ ka musaka dɔ wɛrɛ kun ɲini ka taa hiji la ala ka sira nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye n bɛ ala deli an ka jamana fana ala k'a basigi Mali ala k'a basigi Mali ala k'a ko sɔrɔ wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin Rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ imam na fo ka taa se misiri mamuru maa dɔw ma u ye dakuruɲa 2 dugawu kɛ alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ye min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ an bɛ foli kɛ misiri bɛɛ lajɛlen aw minnu y'a déplacé ka na ni émission kɛ an ka foli b'aw yɛrɛ ye ka bɛɛ lajɛlen fo ala ka silamɛya jidi ala ka silamɛya sankɔrɔta ala ka misiri ni ala ka a yiriwa hali bi an bɛ fɛn fɛn ɲini ala k'a bɛɛ nɔgɔya an ye ala k'an kisi ala ka jamana kisi ala ka jamanadenw kisi ciba yɔrɔ ma kɔsɔn bi jumadon hɔrɔma kɔsɔn sala rasul vraiment an bɛ dugawu kɛ foli bɛ fɔlɔ aw yɛrɛ la bawo aw bɔyɔrɔ ka jan ka na an fɛ yan an y'a kɔlɔsi waati caman san o san bɛ n'an fɛ ka na an ka lahalayaw ɲini vraiment alhamdulilayi an b'a fɔ o la n'o bɔra yen an bɛ ala deli an ka jamana a ka kosuma a ka jamanadenw kosuma a k'an kisi k'an tanga an bɛ lahala min kɔnɔ a k'an bɔ a kɔnɔ an bɛ lahala min kɔnɔ a k'an bɔ a kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ san caman an kɛnɛ ka jɛ k'a sali maliden bɛɛ a ka kɛ sababu ye k'an bɛɛ don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ tasuma min b'an ka jamana kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ ala k'an bɛɛ dusukun nɔrɔ ka taa ale yɛrɛ ala jati ma ka dɔ fara silamɛya jidili kan ka hɛrɛ ɲumanw k'an ye
an bɛ sira basi min ma k'an kisi o ma an bɛ hɛrɛ min ɲini an na yɛrɛ an n'an jɛɲɔgɔn n'an ka jamana bɛɛ lajɛlen ala k'o k'an bɛɛ lajɛlen kira mahamadu kanu kosɔn sallallahu salim. An bɛ foli tugu n ka cɛkɔrɔbaw ka foli la siɲɛ kelen misiri bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni hɛrɛba de ye misiriw ka ca mɛ tuma o tuma b'an wele k'a fɔ an bɛ fɛ ka taa ayiwa aw ka misiri la ka taa dinɛ baara ka taa ayiwa a jaw ta an nasɔnjara o la kosɛbɛ an bɛ aw fo la an b'a dɔn ayiwa i bɛ ci de an bɛ ci fana kɔsɛgɛ de ma ka taa fɔ sirifɛla bɛɛ lajɛlen ɲɛna ka taa fa dugumana fa sanfɛla la ko misiri mɔgɔw ka barakada bɔ ye n'a fɔra misiri o ye dinɛ baara de ye n'a fɔra tele fana dinɛ baara de don an bɛɛ lajɛlen bɛ kurun kelen kɔnɔna na donc an bɛ aw fo la kosɛbɛ k'aw waleɲuman dɔn surtout a ɲinina k'a fɔ an ka a kɛ thème min ye vraiment ni fɛn ɲumanba de ye tele ye fɛn ye a bɛ kibaruya lata ni waati na bɛɛ bɛ kuma a kan n'an fana ka kuma ka fitinin farala tɔw ta kan i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ bɛ faamuya sɔrɔ parce que hiji ye fɛn min de ye fɛn belebeleba de don a b'a to mɔgɔw ka faamuya bɛ jidi a b'a to mɔgɔ bɛ lakɔnɔ ka taa fɛ donc a b'a to maa dɔ fari fagalen don a bɛ lakɔnɔ donc ni information de ye ka kibaruya ka cari an bɛ ala deli fana vraiment kuma fitinin b'a na n'an y'o sɔrɔ k'o fɔ ala ka kɛ kumakan ye barika bɛ don kumakan min na ka kɛ kumakan ye kumakan b'a na n'a bɛ cari ni filalabɔ la toujours misiri tɔgɔ la an b'a nin kɛ occasion ye ka fara an ka maakɔrɔw ka ayiwa kumakan a n'o ka dugawu kan ka dugawu kɛ ayiwa misiri bɛɛ lajɛlen ye ala ka misiriw kɛ misiri sabatiliw ye k'an ka misiriw kɛ misiri jidiliw ye n'i y'a mɛn misiri mɔgɔ dɔ bɛ o bolo don misiri kɔrɔla la ka misiri kɛ misiri wasole an bɛ o kɛ occasion ye ka dugawu kɛ misiri bɛɛ lajɛlen maa maa bɛ ka hakili to silamɛw ka misiriw la a bato n'a a musakaw la an bɛ dugawu k'o bɛɛ lajɛlen k'ala ka bɛɛ lajɛlen bila mijanɛ na ka kɛ occasion ye fana ka dugawu kɛ jamana ye i n'a fɔ misiri mɛri y'a fɔ cogo min i n'a fɔ cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo min jamana mako bɛ dugawu la san o san bɛ dugawu la mais an bɛ an ka dugawu fara maliyɛnw ka dugawu kan silamɛw ka dugawu kan bi fana k'ala deli yarabi ala ka jamana ala ka basigi mali ala ka basigi jamana ala ka kolosuma jamana ala ka kolosuma diɲɛ yɛrɛ fan 14 si ma nɔgɔ bi an bɛ ala deli ala ka silamɛw ta kɛra hɛrɛ ye ala k'an bɛɛ lajɛlen ta hɛrɛ ye an bɛ ala deli fana an bɔra seli la sisan ala ka san caman fana ala k'o yɛrɛ na selifila an b'a fɔ aw ye ko san o san a kana an ka jaw ta yan ala k'o latigɛ a ye san o san ala ka to a kana an ka jaw ta ka sini kɛnɛ k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma teleso in ala ka jidi teleso in ala ka sabati yarabi ala k'an kanu to ɲɔgɔn na ala ka hɛrɛw jidi aw sara bɛ ala de bolo aw sara bɛ ala de bolo misiri bɛɛ lajɛlen tɔgɔra ka kuma cɛ dɔrɔn ka ala deli yarabi ala k'o sara hɛrɛ la. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عن من سواك اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا ول أمورنا خيارنا نجينا اللهم من كل شر ومن كل فتنة ومن كل ابتلاء واحفظنا اللهم بحفظك يا رب العالمين وجعلنا اللهم من عبادك الصالحين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ni ne bi dan sigi bi juma kutba la an ye min sɔrɔ ka bɔ kalabankɔrɔ misiri la min bɛ wele ko masjidu nur n'alimamba ye an karamɔgɔ ye sheikh imam adam traore madrasatul kitab wa sunna directeur bado an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka misiri mamuru maa bɛɛ lajɛlen fo u ye dugawu sanuman minnu don ala k'a minɛ an faso maliba ma ala k'a minɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma cɛ bɛ ni kan bɛ ala ko sabati an faso maliba kɔnɔ wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amani